Kabela jelen fo kabela jelen waliɲuman dɔn bi ye tɛnɛ ye octobre kalo tile 24 san 2022 an y'a fɔ ni ye ladalasigii ye k'a daminɛ tɛnɛ na kana bila n'o ye juma ye ayiwa tilelafana olu dunnen kɔfɛ selifana tana gosilen kɔfɛ ayiwa an bɛ don ni sɛbɛn ye kelen kelen ni ka se ka bilasirali kɛ faamuya di ayiwa min bɛ kɛ nanzarakan na dabaji karamɔgɔw kalimu tabaw olu kelen ka maguwan kɛ nanzarakan na anw bɛ sɔrɔ k'a ta min ye tudunkan jɛ ye ka se ka bila o la kunnafoni a kana kɛ maa si den kelen negela ye o baara de kelen de kama tuguni an bɛ sigi yan nɔ bi ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa kanuba ni dɛmɛbaga ale ni ladiyalibaw a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ a kɛ to fɛnɛ ko o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bari laadala an b'a fɔ kuma kelen min ni an sen ma sira sɔrɔ joona a fɔra ten ko kuma bɛɛ tɛ gɛlɛnba sɔrɔ a ka woda la o dɔ kɛra bi laadala anw bɛ don tilela ni selifanaw selila wa n'a bɛ fɔ min ma ko 14h pile nka waati a y'an ta n tɛgɛ ma ayiwa o kɛra sababu ye an donna min ye ayiwa retard la dɔɔni ka hakɛto ani foli k'o kɛ bɛɛ lajɛlen na min ye sɛbɛn kɔnɔko ye an ye sɛbɛn damadɔ ta minnu n'a mina olu kɔnɔko k'olu walawala sɛbɛn fɔlɔ min b'an ɲɛkɔrɔ o de ye soir de Bamako ye Bamako wula ale bɛ bɔ ko 5900 ani 9 na ayiwa ko taa ni ka segin o kɔni o bɛ mina mun f'i ɲɛna gɔni ma ko ɲɔ tɛ kulu kɔni ale bɛ a nɔ la ayiwa min ye binjini ye ko n'o ma ban ayi tɔn yɛrɛ kɔni fɛnɛ man ka taa tɔn sanganfo la ka d'a kan an bɛ waati min na bi Mali finitigilakaw ladala laseli min n'u tun b'a kɛ min bɛ tali kɛ ayiwa banbacikɛla yɛrɛ kɔni na o baara kelen a bɛ sen na kabini don min na a daminɛra ayiwa o de kɛra sababu ye bi an bɛ kalo min na ayiwa min ye kunnafonidi ye k'a daminɛ baara min kɛra ka bɛn ni octobre kalo tile 7 ye ka taa bila ayiwa tile 22 la wulikajɔ ni cɛsiri baara min kɛra Mali finitigiw fɛ an bɛna an da don olu la min ye wataya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ale yɛrɛ ni Gomitara cɛ kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna si ayiwa banbaci kɔni olu ye wulikajɔ kɛ nka Mali finitigiw fɛnɛ m'a bila ayiwa ka layara kɔnɔ olu ye kara ni leri min bi u ɲɛla maa 5 ayiwa ka se ka dankari kɛ olu la ka bɔ yen min ye Kayi Bamako sira gɛlɛya min ni a kun bɛ yen n'o wulikajɔ kun bɛ kɛ banbaciw fɛ ka sira de tigɛ maaw ɲɛ Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye min ye ka se ka dankari kɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la maa 3 siganamɔgɔw la banbaciw olu yɛrɛ kɔni a minɛra minnu no olu bɛ ɲininkali bolo kan n'i taara Mafunɛ ale ni Jarakugo ayiwa olu yɛrɛ kɔni mara la an bɛ waati min na Mali finitigilakaw n'o o ye san ye Mali finitigilakaw kɔni ye banbaci 2 ni olu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ 2 bɛ yen n'o ye Katibaden Masina ye ayiwa ka se ka min ye tiɲɛni jugu ko o don kɔnɔ siganamɔgɔ 2 i na komi an y'a fɔ togoya min na olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛra fo ka taa se mobili kelen min kun b'u bolo ye ka o yɛrɛ ko fɔne jeni n'i taara murujan ni kɛwale ayiwa Mali finitigilakaw olu ni banbaciw kɔni u kari ɲɔgɔn na o kɛra sababu ye banbaci 4 olu tora mugu sisi la ka bɛn ni octobre kalo tile 12 ye tuguni Mali finitigilakaw sanfɛ kɛlɛcɛw hura mara la ale yɛrɛ ni Tesiti cɛ kilomɛtiri 10 o wulikajɔ min kɛra ye banbaci maa 11 k'u kunci k'u dafara o maa ninnu yɛrɛ kɔni cɛla a bɛ fɔ u ka cɛba min ma ko Ali Isaka ale yɛrɛ kɔni tora a la fo ka taa se u bolola mobili 3 min ye moto 10 ayiwa ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen jenina banbaciw yɛrɛ kɔni kɔ alisa octobre kalo tile 22 san 2022 kunnafoniyaw sɔrɔlen Tesiti ni Lelewu ayiwa i bɛna ye n'ale yɛrɛ bɛ Asongo yɛrɛ kɔni fɛ an b'a fɔ togoya min na ayiwa yaalaw ale ni zolendaw olu yɛrɛ kɔni kɛra ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu ka wuli ka na dɛmɛ la o dɛmɛ in de kɛra sababu ye gosili jugu o kɛra banbaciw kan nka hali sisan an bɛ waati min na su min bɔrɔntɔra a kɔni a bɛ kɔnteli la an bɛ ka kunnafoni tɔw kɔnɔ ni a dafalen olu bɔra don min na k'a kɛ kunnafoni ye k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye octobre kalo tile 12 ka taa bila tile 19 na min ye Mondoro ye i b'a ye banbaciw o kɔni kun y'a laɲini ka se ka u ɲagami n'o ye duguladenw na ayiwa o hakilina min kun b'u la Mali finitigiw ye dankarikow la ayiwa u ko k'u bɛ senfa kɛ ka yan fisaya ni yen ye pankurunakaw olu fɛnɛ wulila ayiwa gɛrɛntɛ ayiwa fɛn jugu a caman kɔni sirila hakili ka taa kuma nɔfɛ min ye serima ye ale yɛrɛ ni Bo ni cɛ bɛ kilomɛtiri 24 na banbaci maa 20 olu kɔni ayiwa minnu minɛra ɲininkali busanmisɛnnin a bɛ ka gwa olu la
la ani bɛlɛningɛla dɔw fo ka taa se fura caman ani barigon 5 isansi o bɛ bɔ min kɔnɔ kabini octobre kalo tile 21 ye halisa kunnafoniw o fana kɛra sababu ye mun ye moto kelen ale ni VLRA n'o kun ye Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ta ye o minɛra banbaciw la fo ka taa se minnu no olu bɛ an ka finitigilakaw k'olu bɛlɛn ayiwa dɔ fana o minɛr'u la ka se ka yɔrɔ dɔn ka se ka dankari k'a la cɛba min b'u bolo tuguni ni ale fana tɔgɔ Maliki Ba alias Abu Malik ni ale yɛrɛ ye Katiba de Masina ayiwa o maa ɲɛma don Juguni Pel ale ni min bɛ sen nɔfɛ fo ka taa se Dila yɛrɛ kɔni komini ma i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ halisa o de kɛra n'o ye Mali finitigilakaw fɛ min kɛra sababu ye ayiwa banbasi maa 10 ka se ka olu kun ci k'u dafara keren na kilomɛtiri 28 ani ko na cɛ Mali finitigilakaw halisa wulikajɔ se o bɛ senna banbaci kelen ka se ka o kɔni ko o dafara tuguni yen nɔ min ye u bolofɛn caman ka sɔrɔ k'o fɛnɛ minɛ u kɔ maa 14 siganamɔgɔw olu kɔni o bɛ n'o ye Mali ɲɛmɔgɔw bolo ka se ka ɲininkali ka gwan olu la an bɛ waati min na nin ye wulikajɔba a kɛra Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛ a bɛ bila minɛ min kɔnɔ lakana u ka se ka sabati Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na malidenw ka taa ni ka segin an'u bolofɛn olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ togoya min na lafiya la ayiwa hukumu de kama Mali finitigilakaw an bɛ waati min na banbaci maa 33 olu kɔni si la tununa min ye Mali finitigiw yɛrɛ kɔni fɛ k'a ta nin dɔgɔkun 2 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fasiri min sɛbɛnna Umaru Ongoyiba fɛ ka sama ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ halisa Soir de Bamako an bɛ to o kɔnɔ ko an ka taa o laban o ye bolininjɛ ye min ye Mali kalanko halisa a kuma a kɔni bɛ senna waati tɛmɛlenw ni maaba kalama min bɛ tali kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita i b'a ye k'a fɔ fanga min na ale kun b'a kunna Ala ka hinɛ a la fanga in a yuguyugula n'o ye kalankaramɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛ u ka wulikajɔ an'u ka laɲini olu de kɛra sababu ye min ni a kɛra sababu ye ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ayiwa ka se ka fanga yɛrɛ ka se ka yuguyugu hakili yɛrɛ jiginna i b'a ye waati min na kalankaramɔgɔw y'a laɲini n'o o y'u ka article 39 ye waati kelen min na dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ayiwa i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kun ye min ye sɔrɔ yɛrɛ kɔni minisiri yɛrɛ kɔni fɛnɛ kalankaramɔgɔw u ye min ye lasimu ye sigiw kɛ ka taamaw kɛ ayiwa a bɛ fɔ min fɛnɛ ma ko sitting ka taa baarakɛ yɔrɔw da la n'o ye jamana ka cakɛdaw ye ayiwa min ni a bɛ kɛ u ka laɲini yɛrɛ kɔni nɔfɛ o wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛra a banna pewu fɔ jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni nana sɔn sa ayiwa min ye kalankaramɔgɔw ye ka se ka article 39 min na ka se ka a don dala cogoya min na hakili la jiginna an y'a fɔ ni article 39 an m'a dɔn a kɛra jamana min ye gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin fanga yɛrɛ kɔni tɛmɛlen yɛrɛ kɔni ma nka kabini o fanga yɛrɛ kɔni binna an bɛ waati min na fanga kura min n'o ye cɛmancɛla fanga ye ayiwa dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokara Mayiga fo ka taa se jamana ɲɛmaa ma min ye Asimi Goyita olu yɛrɛ kɔni nana don min na ko olu ma ɲɛ wɛrɛ yira min ye kalankaramɔgɔw la wa fo ka taa se minisiri min yɛrɛ bɛ kalanko kunna ayiwa kunu maa min yɛrɛ ka samaraw tigɛra ayiwa min ye wulikajɔ min n'a y'o kɛ kalankaramɔgɔ ninnu yɛrɛ ɲɔfɛ taama caman na n'a bɛ tali kɛ article 39 yɛrɛ ka se k'o appliquer bi i b'a ye o de kɛlen bɛ kulu ye o de kɛlen bɛ gɛlɛya ye n'o o article 39 yɛrɛ kɔni ɲɛ nka kalankaramɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲa a b'o togoya la o kama olu yɛrɛ kɔni ye layidu min taara n'o olu ye a bɛ bɔ a sira fɛ sariya de don sariya y'a laɲini cogoya min na o de ye ka se ka a latɛmɛ jamana n'i y'a mɛn jamana sariya de don o kama bi an bɛ waati min na minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kalanko ma ayiwa a yɛrɛ kɔni kamana gan bɛ kamana gan in de kɛra sababu ye min ye a baarakɛ ɲɔgɔn minisiri min ka baara bɛnnen bɛ sɔrɔ ma ani o ye dɔgɔkun tɛmɛlen na ɲɔgɔn yew kɛra u ka baarakɛdaw ayiwa ani bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ se k'a to kalankaramɔgɔw olu kɛlen bɛ ka bagabagalikan min k'a ta ka minisiriso in k'a sɛgɛrɛ ayiwa o bagabagalikan in bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ togoya min na n'o o bɛ tali kɛ baarabila la kabini octobre kalo tile 19 tɛmɛlen kalankaramɔgɔw u kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min kɔnɔna la n'u u y'a ɲini tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ
wulika jɔ o ka kɛ maa si bɛɛ lajɛlen tala ye o kana kɛ maa si negela ye ayiwa k'a labɛn ka senturu k'olu siri taafekun n'o ye musolakaw ta ye k'olu siri ka bɛn n'o o ye ayiwa kungelen n'a tɛ ɲa min kɔ a ka kow ye bari ka d'a kan n'i ye ɲininkali kɛ kabini ɲɔgɔn yeba min kɛra kalankaramɔgɔw fɛ n'o kɛra mɛ kalo tile 18 na k'a daminɛ o la bi kana bila fɔ bi min ye ɲɔgɔn ye kelen a man don min ye kalankaramɔgɔw ayiwa o ni jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o de kɛra sababu ye i b'a ye u y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye o wale kɔni bɛ sen na e ko laɲini u ŋaniya ye bilen wa article 39 ale ka se ka bɔ a sira fɛ wa ko nka n'i y'a mɛn an t'a kɛ ayiwa anw fɛnɛ man kantigɛ da yira o wulikajɔ o de kɛlen bɛ kalankaramɔgɔw fɛ bi nka u bɛ hakililajigin kɛ ko ni maa ye dɛmɛ kɛ jamana in ye kalankaramɔgɔw olu y'o kɛ min bɛ tali kɛ CEDEAO ale ni UEMOA kun kelen bɛ ka gɛrɛntɛ sigi jamana yɛrɛ kan tɔgɔ waati min na kalankaramɔgɔw sɔnna min ye u ka kɛlɛberew k'olu bila yaasa jamana a bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na ka bɔ o dingɛ kɔnɔ o ye kelen ye ka bɔ o la kalankaramɔgɔw u sɔnna tuguni min ye ka se ka kalan ɲɛmaw k'olu dɛmɛ min bɛ tali kɛ kimɛliw baaraw bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka kɛ cogoya min na ayiwa o fana y'a filanan ye nka min bɛ tali kɛ ka bɛn ni utikalo tile 28 yɛrɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ u kun ye laɲini kɛ ko min ye ɲɔgɔn ye kalankaramɔgɔw ale ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka o sina ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ten fɔ bi min ye sigi wɛrɛ ye o kɔni o ma labɛn o b'a yira k'a fɔ e ko ɲɛmaaw u ka laɲini ye ka kalankaramɔgɔw olu bɛ laɲini min kɔ ka se ka o waleya wa olu ko n'a ma ɲa a b'o o cogoya la ayiwa kalankaramɔgɔw fana ko olu yɛrɛ dɔrɔn ka wuli ka jɔ min ye syndicat ɲɛmaaw ye ko olu dɔrɔn ka wuli ka jɔ tɛna kɛ sababu ye laɲini min ni u b'a kɛla bi k'a tɛ so ko olu dɔrɔn ka wuli ka jɔ tɛ se ka k'a sababu ye dɛ o kama u bɛ tɔnden kelen kelen k'a bɛɛ lajɛlen wele ayiwa min ye ɲɔgɔn ye ba ka se k'o kɛ Mali ekɔliso a kelen kelen bɛɛ lajɛlen na an b'a dɔn k'a fɔ a kɛra wa a kɛra wasa dan ye ɲɛfɔliw kɛra bilasiraliw kɛra ayiwa labɛnw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ baara donna k'o fɛnɛ bɔ a la u y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ayiwa anw y'a laɲini ka diɲɛ keleya tɔnba k'a ta tɛgɛ ma waati min na n'o ye ka se ka Mali ka damakasi sɛbɛn don ye kalankaramɔgɔw fɛnɛ y'u ka damakasi sɛbɛn k'a ta min ye k'a di jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma i yɛrɛ k'a lajɛ k'a ɲa fɛɛrɛw i k'olu tigɛ ayiwa min b'a to kalanbila ninnu olu bɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogoya min na ko n'o m'a bɔ min ye tɔnw ye jɛkuluw minnu ka baara bɛnnen bɛ kalankow ma ayiwa FENAPEM fo ka taa se CGS ma an kɔni bɛna ɲɔgɔn ye kɛ n'olu ye ka bɔ o la diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen kunnafoniya minnu ye kunnafoni di dɔ sen fɛ ayiwa yaasa gɛlɛya min bɛ yen bi taabolo min laɲini min bɛ yen bi minisiri min kunu ni ale taamara kalankaramɔgɔw nɔfɛ ko yaasa article 39 o ka waleya bi ale de kɔni bɛ minisiriya la nka a ko bɛ cogo di alisa madame le ministre an b'i ɲininka o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ kalankaramɔgɔw y'a yira k'a fɔ u baarakɛɲɔgɔn min bɛ ni ale ye madame Ouattara Ramata tɔgɔ la o ka fagali jugu min taara k'o sɛgɛrɛ ko alisa wakili ma bɔ a kɔ u b'a ɲini kiiri tigilamɔgɔw fɛ baara min n'o olu kan ka kɛ ka jaabi telima k'a di u ma cogoya min na bagabagalikan min taara k'u baarakɛɲɔgɔnw fɛnɛ sɛgɛrɛ kajolo ayiwa u ye bilasirali kɛ ka bɛn ni wale ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kalanden min yɛrɛ kun bɛ yen Jibril Jawara ni ale bɛ ɔkɔli doniso la ni a ye a ka cicɛri ka se ka o fanow ba ka se ka o nɛni cogoya min na ayiwa u y'a yira k'a fɔ ninnu kan ka kɛ misali ye ayiwa min b'a to nin wale ninnu kɔni olu tɛ ye anw ka kalanso ninnu na tuguni ayiwa a k'a yira k'a fɔ ani baara min kɛra cɛ Jibril ma kalankaramɔgɔ kelen min bɛ yen n'o ye cicɛri ye o dɔrɔn tɛ o fa ma nɛni o dɔrɔn ba ma nɛni kalankaramɔgɔ bɛ nin ye fani ba nɛni ye ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen de ma o kama u bɛ foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ ka ɲɛsin komini 4 na wa o procureur a ye wulikajɔ min kɛ ayiwa fo ka taa se ekɔliso min bɛ ni dɔɔni so don ayiwa o ɲɛmaaba n'o ye directeur ye ayiwa min bɛ tali kɛ den kofɔlen in na ka se ka o gɛn cogoya min na ka bɔ a ka ekɔli la nka nin bɛɛ lajɛlen ye min ye bilasiralikan ye ka di Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma nka an bɛ waati min na madame le ministre ayiwa sunɔgɔba ye nka da yɛrɛ kɔni t'a ye nin waati in na bari kalankaramɔgɔw olu yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ kɛlɛkɛbere ayiwa o de kan ni article 39 n'a ma ɲɛnabɔ e ko ɲinɛ kalantɔ la kalan na kɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ wa parce o sɛbɛnba ye Laya Jara ye ka bɔ Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la alisa an bɛ to o Soir de Bamako kelen kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Ben Barka le Playboy régime min tɛmɛra ni o ye El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ a la ayiwa ale ka Playboy don
aywa kunnafoni min n'a bɔra Jeune Afrique kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko dibidibila ɲɔgɔn ye dɔ kɛra ɲɔgɔn ye min n'a kɛra sutura la an b'a fɔ ten huis clos aywa a bɛ tali kɛ jumɛn na Ben Barka a bɛ jɔyɔrɔ min na Mali tɔgɔ la e ko a waati ma se ten sa ko ka maa wɛrɛ bila nɔ la wa tiɲɛ don wa nkalon don wa an kɔni m'a dɔn nka ɲɔgɔn ye dɔw n'o o kɛra dogo la min ye sutura ɲɔgɔn ye aywa min yɛrɛ kɔni fɔra a bɛ tali kɛ Ben Barka ale bɛ jɔyɔrɔ min na BOAD kɔnɔ aywa min ye ka se ka a nɔra bila n'o ye maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni ye bari ka d'a kan kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni ye sɛbɛn d'a kɔ sɛbɛn min n'a bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ni ale yɛrɛ bɛnkɛya bɛ s'a ma aywa o pankuru ko kuma min bɛ sen na a yira k'a fɔ maa kofɔlen a tɔgɔ yɛrɛ kɔni b'a la o kama a bɛ jɔyɔrɔ min na e ko jamana ɲɛmɔgɔw m'a ɲini ka se ka a bɔ nin jɔyɔrɔ in na ni ka se ka maa wɛrɛ bila nɔ la wa hakilina jiginna waati tɛmɛnlen na a ka taama dɔ senfɛ a y'i jɔ Faransi n'o kɛra septembre kalo waati o senfɛ Faransi n'o o ye ɲɛmaw ye olu kɔni y'a minɛ ka ɲininkali k'a la waati ni kungurunin ka se ka a labila cogoya min na kiiri tigilamɔgɔw ye nin baara kɛ nka an kɔni b'a dɔn an bɛ waati min na a welela kun min na maa si den kelen kɔni ma se k'o dɔn nka min ye Mali kɔni ta ye siga kɔni kɛlen b'a la k'a fɔ ko El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ale avion min sanna ale tɔgɔ la ni a kɛra yuruguyurugu caman yɛrɛ kɔni kɔnɔ ko a tɔgɔ yɛrɛ kɔni b'o la nka an bɛ waati min na a bɛ jɔyɔrɔ min na Lomé BOAD kɔnɔna la e ko Mali ɲɛmɔgɔw olu ma ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min kɔnɔna la sa u bɛna a lajɛ min ye ka se ka maa wɛrɛ ko o bila n'o ye Ben Barka ale yɛrɛ kɔni nɔ la maa min yɛrɛ kɔni kofɔlen don bi an bɛ waati min na e ko ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ min ye minisiri kɔrɔ ye Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa ayiwa fasiri a sɛbɛnba o de ye min ye Laya Jara ye tuguni k'a bɔ Soir de Bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Soir de Bamako bilalen kɛrɛfɛ an bɛ taa min ye l'indépendant ye ni ayiwa o ye kanabila ye halisa ko jamana sariya sunba kura min ni ale dilanna jamana ani jamanadenw tɔgɔ la k'an ka kuma halisa an ka a to sira tɔ la guwan ayiwa i b'a ye k'a fɔ sigi min n'a kɛra minisiri kɔrɔ min bɛ yen n'ale yɛrɛ kɛra réforme minisiri ye Mali kɔnɔ Daba Jawara wa ale kɔni y'i da don min bɛ tali kɛ jamana sariya sunba kura min n'a dilanna ɲɛmaa kura min bɛ an fɛ yen nka ale kɛrɛfɛ min bɛ tali kɛ Abdramane Ben Mamata Touré a fana ye a ka tiɲɛ fɔ min ye nin kɛnɛ kelen in sanfɛ Daba y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen bi ka da u ka légitimité ale ni cɛmancɛla wasabulon min yɛrɛ kɔni bɛ yen ayiwa olu ka taabolo n'u ka légitimité bari ka da ka kalama fili u ye kalama ta u ye u kɔni u sugandira de ayiwa o yamaruya min ni o wale min yɛrɛ kɔni bɛ yen ninɔ i b'a ye k'a fɔ jamana sariya sunba kura min dilannen filɛ nin ye ayiwa ni kɔni nin tɛ Mali ta ye bari maa minnu bɛ yen ninɔ ayiwa a laɲini na maa minnu bɛ yen ninɔ bi a fanga foyi t'olu la a sariya foyi t'u bolo sariya min b'a yira k'a fɔ ninnu bɛ se ka jamana yɛrɛ kɔni a sariya sunba ka se ka o yɛrɛ kɔni yɛlɛma ayiwa hakilinaw olu bɔra ka bi fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni kun ye n'o ye Daba Jawara ale ka faamuya ye bari a ko maa kofɔlen minnu n'olu bɛ wasabulon kɔnɔ tɛgɛ de jɔr'u la nka min ye ka kala fili u ye o ma kɛ fiyewu i b'a ye k'a fɔ maa caman n'u bɛ tali kɛ an ka ta an kɔrɔ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga kɔnɔna la a y'a laɲini k'a bɛ n'o ye ka se ka jamana sariya sunba in ka se k'a yɛlɛma sɔnma k'a ma ni dɔw ko a ma ko sigikun go karamɔgɔw ko ten i b'a ye k'a fɔ o min n'o o balila bari ka d'a kan ko wasaden minnu tun bɛ a waati ayiwa yurukuyuruku ni kurutukurutu caman tun bɛ a wasaden ninnu doncogo la o kama maliden caman yɛrɛ kɔni ma sɔn nka min bɛ tali kɛ mɛtiri Abdramane Ben Mamata Touré la ale y'a yira k'a fɔ Daba Jawara kɔni ye a fɛla fɔ a n'a hakilina fɔ nka o ni ale yɛrɛ kɔni ka hakilina kɔni u tɛ kelen ye an bɛ waati min na a se b'u ye a fanga b'u la wa a dɔnni yɛrɛ kɔni fɛnɛ b'u la wa sariya yɛrɛ fɛnɛ b'u bolo min ye ka se ka jamana sariya sunba kura ka se k'a yɛlɛma ko n'i y'a jateminɛ misali suruma an kɔrɔ min bɛ tali kɛ sariya sunba min taara san 92 la e ko a kɛra cogo di min ye san 91 ye i b'a ye k'a fɔ jamana sariya sunba min tun bɛ yen nɔ ayiwa u y'o o bila kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka bɛn a bɛ fɔ min ma ko acte fondamental o de nana kɛ sababu ye min ye conférence nationale ye ni a bɛ tali kɛ ɲɔgɔn ye ba la jamanadenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o de nana kɛ sababu ye min ye sariya min taara jamana sariya sunba kura min donna san 92 ale de nana n'o hakilina ye e ko bi
ani okunu eko an bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ misali kelen kɔnɔ wa ale y'a yira k'a fɔ min ye dalilu ye dalilu bɛɛ lajɛlen bɛ ayiwa min ye ayiwa faamuya ye a bɛɛ lajɛlen bɛ min bɛ tali kɛ fanga yɛrɛ la a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ayiwa min bɛ tali kɛ cɛmancɛla fanga in na maa minnu bɛ yen nɔ bi n'o ye Asimi Goyita fo ka taa se wasadenw ma ayiwa jamana sariya sunba kura k'a dilan Mali ale ni malidenw u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni olu tɔgɔ la Fasiri ale yɛrɛ kɔni sɛbɛnba min ye indépendant fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen ni ye olu yɛrɛ kɔni tɛgɛ nɔ ye halisa ka bɔ indépendant kɔnɔ an bɛ don teliyala mun ye Nouvelle Horizon ye an y'a yira k'a fɔ an ka fasiri ninnu kɔnɔna la tuma dɔ la an bɛ don ni kabako kow ye minnu n'an b'a ta Mali kɔnɔ ale ni diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na den fitini san 12 Lola ni ale yɛrɛ kɔni Faransi nanzara jamana kan i b'a ye k'a fɔ ale kɔni yera valisiba de kɔnɔ min ye a kan tigɛlen ka bɔ farikolo yɛrɛ kɔni la koyi Lola i b'a ye ka bɔ école la ka bɛn ni octobre kalo tile 14 ye tileganfɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 min bɛ tali kɛ u ka mobili min bɛ n'u yɛrɛ b'o la ayiwa a lajɛra k'a fɔ e ko Lola halisa a mana ka bɔ école la nka caméra min kɔni bɛ u taara ka taa caméra in lajɛ u y'a ye Lola kɔni bɛ ka don mebulu kɔrɔ muso dɔ kɔni tɛgɛ bɛ a kan na ayiwa kɔni bɛ ka yira k'a fɔ n bila ka b'i bolo o walew kɔni bɛ ka ye nka Lola kɔni donna nka bari bɛ kɛ min na muso kofɔlen in de bɔra n'o ye immeuble yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la ani valisiba ayiwa valisi in kɔnɔna la a muso in yɛrɛ kɔni dɛsɛlen b'a kɔrɔ a bɛ ka funfuli min kɛ a ye maa dɔ lajɛ sira fɛ k'o ka ɲaale ma ka dɛmɛ don a ma o kɔni o banna nka o bɛ senna waati min na i b'a ye kɔfɛ ɲininiw kɔni tora fɔ Lola masaw olu yɛrɛ ye fangaw kɔni kunnafoniya ayiwa min bɛ tali kɛ den tununi na nka Lola kɔni bɛna taa yɔrɔ min na o kɛra ani u ka so yɛrɛ kɔni man jan ɲɔgɔn na ten a yɛrɛ a bɛ fɔ maa minnu ma ko SDF n'a bɛ fɔ olu ma sans domicile fixe olu dɔ de y'a ye n'i ye sɛkiba in yɛrɛ kɔni dayɛlɛnna u y'a ye k'a fɔ Lola sen n'a bolo olu bɛɛ lajɛlen de tigɛlen bɛ k'olu nɔrɔ ɲɔgɔn na ka kan k'a tigɛ pepewu k'a bɔ kunkolo yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ maa dɔw kɔni siganamɔgɔ dɔw olu yɛrɛ kɔni minɛra bi halisa kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni bɛ a ɲɛɲini na nin wale a kɛra Faransi jamana yɛrɛ de kan an bɛ waati min na ni o ye ni octobre kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa nin wale in kɔni kɛra Faransi yen nɔ nka halisa n'i y'a jateminɛ Mali ale ni Faransi yɛrɛ kɔni cɛ e ko a ko a sera ban ye fɔlɔ wa an bɛ waati min na maliden min bɛ yen nɔ Faransi tiɲɛ don hali ni sɛbɛn kun tɛ a bolo a yira k'a fɔ fasiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'o ye indépendant ye i b'a ye octobre kalo tile 21 yɛrɛ kɔni tɛmɛlen u ye nin kamalen kofɔli papier kun t'a bolo k'a ta k'a siri i b'a fɔ ko jɔn k'a don min ye avion yɛrɛ kɔni kɔnɔ ten cɛw k'a ta k'a funfun ka na n'a ye fɔ min ye ayiwa anw yɛrɛ kɔni ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ maa caman y'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ bi Mali ni Faransi u cɛla a bɛ i na komi ayiwa an t'a sidɔn gɛlɛya kɔni bɛ nin nɔ ayiwa a bɔra mun na Mali ye jalagili sɛbɛn don walima damakasi sɛbɛn o min don Faransi tɔgɔ la e ko o nɔta nin na wa ka b'o la Mali ye Faransi ambassadeur k'a gɛn o b'o la Mali ye Faransi n'o ye u finitigilakaw k'olu gɛn ka b'o la Mali ye Faransi min ye u ka kumaso n'o ye journal RFI ye fo ka taa se France 24 ma ayiwa olu balili min kɛra ka kunnafoni di anw ka jamana kan e ko o dɔ ma kɛ gɛlɛya in kɔni sababu ye wa maa caman y'a bila o kɔnɔna la o kama kamalen kofɔlen min filɛ Faransi ni a yɛrɛ kɔni bɛ nin na hali n'o y'a sɔrɔ a ka sɛbɛn ma dafa ayiwa nka Faransi ɲɛmɔgɔw kɔni ye a min ye maa kofɔlen ye ayiwa k'a gɛn ka b'u ka jamana kan nka ni don tɔw la kunnafoni tɔw olu mana sɔrɔ ka bɛn ni nin ko in ye an na ɲɛfɔli k'a la maliden bɛɛ lajɛlen ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi n'o ye gafe kunnafoni fasiri min n'an y'olu sɔrɔ ka se ka olu lakali an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka baara kɛ ɲɔgɔn k'olu bɛɛ lajɛlen fo min bɛ tali kɛ Gawusu Kalosi la k'a fo ka waleɲuman dɔn ayiwa Dramani min ye Dramani Drambe min bɛ taliko la ka bɛɛ fo Sabalikɛɲi Ture ale ni Maki Kan fo ka taa se Siriki Ture a yɛrɛ bɛ taama la k'a fo ka waleɲuman dɔn baarakɛ ɲɔgɔn Salifu Tarawele Maimuna ani Awa ninnu bɛ an fɛ yan baarakɛ ɲɔgɔn ye nka an bɛ dugawu yɛrɛ kɔni kɛ u bɛɛ lajɛlen bari an ka musolakaw u kɔni olu bɛ bana kɔni dilanna nin waati in na an b'a fɔ wasalam.